Bayaw TV kanubaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn aw ka jamukan min bɛ ni an b'a fɔ ale ma ko seko ani dɔnko kɛnɛ awɔ an ka kɛn yɛrɛ cilamɔgɔw ka yala selenge yɛrɛ nɔ ka an ɲɛ da u kan u ka baarakɛyɔrɔ la ka taa lajɛ u ka baara taabolo bɛ cogo di gɛlɛya jumɛn ni gɛlɛya jumɛn b'u kan ani u ka laɲini ye jumɛn don n'a nataw la ka se ko olu yira diɲɛ la ani ka marché ɲini ka di u ma ani maa minnu t'u ko ladɔn ka se ko u yira diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na o kama bi aw balimakɛ n'aw denkɛ Mustafa Bagayogo DJ t'a fɔ ale bɛ na senbɔ kɔnɔkɔrɔkɛ ka na an ka menuisier waraba dɔ ka yɔrɔ la ni o ye Yakuba Kamara ka taa ɲɛ da ka baara taabolo kan n'aw bɛ fɛ ka dɔn Yakuba Kamara ye mɔgɔ min aw ni ne an ka taa. Ne balimakɛ i ni sɔgɔma. Ni sɔgɔma Mustafa. Kori baasi t'i la? Baasi foyi tɛ n na. Alhamdulillah ka da i k'an ka jabaranin lajɛ k'i tɔgɔ ani jamu fɔ ani ka foli di lamɛnnikɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma. Ne tɔgɔ ye Kamara Yakuba. Ne sigiyɔrɔ bɛnnen don Kangare ma. Ne ye bolola baarakɛla, n ye menuisier ye. Gɛlɛya kɔni bɛ fɛn baara nin kɔnɔna na. I y'a faamuya. Ka sababu kɛ yiriko gɛlɛya ye sisan. Parce que yiri tɛ ka sɔrɔ. O gɛlɛya kɔni b'an kan fɔlɔ. D'accord Yakuba Kamara hakili la lamɛnnikɛ jɛkulu y'o yɔrɔ faamuya. Yarɔ aw bɛ baara kɛ yiri minnu na yiriw bɛ bɔ fan jumɛn ni fan jumɛnw fɛ? Yiri ninnu fama bɛ bɔ Wasolon bolo nin de fɛ ka na ani Laginɛ. I y'a faamuya. Voilà. D'accord bi an y'a ye k'a fɔ ni yiri ale sɔrɔli ka gɛlɛn aw bolo o b'a yira k'a fɔ aw bɛ baara minnu kɛ o baara ninnu fana tagabolo ka gɛlɛn wa? Ka gɛlɛn parce que ka sababu kɛ ani client ka yɔrɔ ye prix ko ye. Parce que ni client nana sisan client b'a faamuya n'i y'a sigi kɛmɛ o kɛmɛ min b'a faamu tɛ tɛmɛ mɔgɔ 10 kan tɔ mɔgɔ 90 t'a faamuya quoi. Ka sababu kɛ gɛlɛya ye. Parce que n'i ye prix fɔ dɔ ɲɛna a b'a fɔ ko ko bɛɛ bɛ se ka don baara la ka sɔrɔ o ti miiri a daminɛ yɔrɔ de ma. Voilà. An y'o faamuya mais bi sisan menuisier yɛrɛ hukumu kɔnɔna la Yakuba e ka spécialité yɛrɛ ye jumɛn ye i ka baara e bɛ jumɛn ni jumɛn kɛ ka caya? Ka baara fanba bɛɛ ye armoire ni fauteuil de. Armoire fauteuil. Wa n bɛ bilili fɛnɛ kɛ. Ka so bili. Ka so bili. Béton ka so bili ka yiri don a kɔrɔ ka béton k'a kan. Voilà an b'o fɛnɛ kɛ quoi. Lamɛnnikɛ jɛkulu an minnu bɛ k'an lajɛ an ka Bayaw TV ale bɔlɔlɔ siraw fɛ an b'an balimakɛ ale ka yɔrɔ la n'o ye Yakuba Kamara ye ale ye menuisier a yɛrɛ bɔra k'a fɔ sisan a ka spécialité yɛrɛ ye min ye kosɛbɛ o ye fauteuil ye. Donc k'a fɔ k'i mago bɛ fauteuil qualité o qualité la ni sera ale fɛ yan nɔ i tɛ foyi jigi kɔ a kɛra fauteuil kɔrɔ ye a kɛra kura ye e bɛ fɛ a ka dilan k'a k'i sago ye walima k'a réparer o spécialité don o kɔfɛ fɛnɛ a y'a yir'an na k'a fɔ k'a ka spécialité dɔ fɛnɛ armoire a kɛra armoire qualité o qualité i mago b'a porte kɛta la ni sera Yakuba ma yan nɔ i tɛ foyi jigi kɔ o puis baarakɛlaw b'a bolo fɛnɛ minnu bɛ yen n'u ka spécialité bɛnnen don so bilili ma e y'i ka bâtiment de jɔ ka so bili a ka mɔgɔw bɛ o fɛnɛ kama yarɔ Yakuba mɔgɔ dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ olu bɛ so kɔnɔna plafond ninnu fɛn dɔ yarɔ i ka baara i b'olu fɛnɛ kɛ wa? An b'o fɛnɛ kɛ an bɛ tɔli da c'est-à-dire meuble fɛn fɛn mɔgɔ hadamaden yɛrɛ mago bɛ jɔ fɛn fɛn na so yɛrɛ kɔnɔna na sutura fɛn kɔnɔna na an b'o bɛɛ kɛ. Voilà. Yarɔ Yakuba bi an bɛ yan i bɛ Kangare yarɔ Yakuba bɛ déplacer ka taa mɔgɔ wɛrɛ ka baara kɛ n'u y'i déplacer walima e ka baara dannen don Kangare kɔnɔna dɔrɔn de ma yan wa? N ka baara ma da Kangare kɔnɔna dɔrɔn ma yan n bɛ déplacer ka taa yɔrɔw la n bɛ taa dugu ninnu bɛɛ la n bɛ taa loger n baara kama yan quoi. Voilà. Bi an y'a ye k'a fɔ an fɛ Selenge kɔni kɛra duguba ye kɛrɛnkɛrɛnnen la an bɛ Baya commune kɔnɔ n'o ye Kangare ye an y'a ye k'a fɔ menuisier kɔni ka ca yarɔ Yakuba i ni baarakɛɲɔgɔn tɔw cɛ bɛ cogo di menuisier kunda la? Alhamdulillah bɛɛ ni kɛlɛya de bɛ yan nɔ an kɛlen bɛ ka ɲɔgɔn minɛ balimamaw de kɛlɛ tɛ yan wɔyɔ tɛ yan n'i ye min kɛ min na o b'o fɔ yɔrɔ na dɔw bɛɛ o bɛ yafama deli an bɛɛ tɛmɛna an ka baara ye kɛlɛ tɛ yan wɔyɔ tɛ yan an kɛlen bɛ ka ɲɔgɔn minɛ ko cɛ kelen denw de. Voilà. An y'o faamuya lamɛnnikɛ jɛkulu baara kɔni mana kɛ cogo cogo n'a kɛbaga cayara n'aw bɛnna kelen ma a bɛ nisɔndiya ko fɔ wa a bɛ ɲɛtaga ko fɔ Yakuba an y'a ye fɛnɛ k'a fɔ denmisɛnninw caman b'i bolo baara la yarɔ i bɛ denmisɛnninw fɛnɛ dege menuisier la wa? Awɔ n bɛ mɔgɔ caman yɛrɛ dege hali bi n bɛ weleweleda bila denmansaw ma ni congé bila nin na sisan ni mɔgɔ min t'a fɛ i ka denmisɛnnin ka kɛ bajanbila yaala la parce que ni denmisɛnnin bɛ yaala a ka ca Ala fɛ ko caman bɛ yen a b'i da don kuma la ka sɔrɔ i sigilen da don kuma la ka sɔrɔ i m'a min i m'a bɔn. Yan'a ka so ma i bɛ denmisɛnninw bila ka na n'u don métier la u yɛrɛ ma siniɲɛsigi ye quoi a bɛ ɲɛ ale ma a bɛ ɲɛ denmansaw yɛrɛ fɛnɛ ma
voilà bi an ye nin fɛnɛ faamuya ni nisɔndiya kumaba ye ka masɔrɔ ni an bɛ vacances wagatiw la aw minnu ka denmisɛnw b'aw bolo a bɛ se ka denmisɛnw bila ka na métier kalan a kɛra métier sugu o sugu ye Yaku kɔni fɛ yan nɔ denmisɛnninw caman bɛ na métier kalan sini ma sinikɛnɛ ma u bɛ se ka fɛn ɲa u yɛrɛ ye cogo min na Yaku bi e ka nin baara in kɔnɔna la e ye nimisa jumɛn sɔrɔ a kɔnɔ bi ni o don seginna ka na Yaku tɛ fɛ ka segin o kan tuguni o ye jumɛn ye. bon n ye nimisa min sɔrɔ ko kɔnɔna na o y'a fɔ n ye gɛlɛya min sɔrɔ ni client cɛ n t'a fɛ o ɲɔgɔnna wɛrɛ ka sigi bilen i y'a fɔ n t'a sera o ma fɔlɔ la o yiriko problème ye parce que o dun ye bɛɛ kan an filɛ yɔrɔ min na bayatigi la bi parce que ni client nana a ka marché d'e ma a ka wari b'e bolo a dun jigi b'a ka fɛn kan e t'a la ka dilan fɛn kelen fɛnɛ kelen b'a bali o ko yiriko gɛlɛya de o jagoya ni a mɛnna n'a ta k'a sɔrɔ a ye wari min d'i ma jɛ bɛ obligé de k'o lasegin a ma tuguni voilà o de gɛlɛya o ye gɛlɛya min ye n sɔrɔ vraiment n t'a fɛ o ɲɔgɔnna wɛrɛ k'an sɔrɔ bilen voilà. bi ni e kan ka nisɔndiya k'a fɔ mɔgɔ ka don menuisier yɛrɛ la e Yaku bɛ se ka nisɔndiya jumɛn sɔrɔ i nisɔndiyara fɛn jumɛn na ni fɛn jumɛn kɛra i ma hɛrɛ ye i ka nin baara in kɔnɔna na. bon ka sababu kɛ ala dan ye mɔgɔ minnu sera ka bɛ ka se ka dɔɔni k'u yɛrɛ ye bi n'i ye mɔgɔ minnu kalan n'a sɔrɔ olu bɛ ka se ka dɔɔni k'u yɛrɛ ye tiɲɛ yɛrɛ o kɛra n ma kunkɔrɔtaba ye parce que hali ni ne tɛ yan nɔ ne hakili latigɛlen don olu bɛ se k'a kɛ n ye quoi o mɔgɔw bɛ yan bi a ka ca voilà o mɔgɔ bɛ n bolo bi alihamudulilayi. Welewelela kan laban jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin menuisiers ma ni minnu bɛ fɛ ka kɛ menuisiers ye a ka diya bolola baarakɛlaw bi e bɛ se ka welewelekan jumɛn ɲɛsin u ma. bon Musafa i b'a o kuma tiɲɛ yɛrɛ o diyara n ye n bɛ min fɔ n balima menuisiers ni n balimakɛw cɛlakaw ni musolakaw ye an ka jan k'an bolo di ɲɔgɔn ma ni bɛɛ ma min kɛ kɛlɛ t'o ɲa an bolola baara gɛlɛya fɛn fɛn b'an kan bi i t'a sɔrɔ sisan e ni dɔ bɛ bɛn prix dɔ la o bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ fɛ yen nɔ o b'a minɛ e ta dugu ma position sugu dɔ la o gɛlɛya fɛnɛ bɛ na ni ɲɔgɔn cɛ bon ne yɛrɛ bolo an ka jan k'an bolo di ɲɔgɔn ma n'an ye min fixa ni ɲɔgɔn cɛ o ka to yen quoi an kana na ɲɔgɔn ka prix la gosi ɲɔgɔn bolo o tɛ ko ye parce que n'o kɛra dɔrɔn o bɛ baara yɛrɛ jasi quoi client tɛ se k'an don valeur la bilen quoi i mana mɛn métier kɛla k'i bɛ don valeur la o b'a yira c'est à dire i bɛ ka métier min na i y'a dan n'i bolo sɛbɛ n'i y'a minɛ n'i bolo fila ye mɔgɔ bɛ valeur don i la. Voilà. Yaro ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka e Yaku sɔrɔ sisan a bɛ sɔrɔ numéro jumɛn na. bon n'o ka nɔgɔn Maltel bɛ yen Orange bɛ yen Maltel ye 66 55 02 06 i y'a faamuya Orange ye 73 01 06 71 voilà. I ka folikan laban. bon n ka folikan laban bɛ yen o ka lase n baarakɛɲɔgɔnw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la o grand frère kɔrɔba yɛrɛ n'o ye Bakari Dumbuya ye Bakari Gawusu Dumbuya n b'a fɔ bi ala ni tiɲɛ na mɔgɔw an m'a ta mɔgɔ kan fɛ an ye baara daminɛ bi a bɛ san 10 ni kɔ bɔ n bɛ baara la ni min tɛ ka fara min kan tɛ ka bɔ a la quoi voilà n b'o wele n baarakɛɲɔgɔnw ma n ka parantiw bɛɛ lajɛlen ma i y'a faamuya. Bayahuke TV lajɛliba jɛba cɛman ni musoman an b'aw bɛɛ lajɛlen fɔ ka yira u la k'a fɔ an b'an ka menuisier Waraba ale ka yɔrɔ la Kangare yan nɔ a ka yɔrɔ tɛ yɔrɔ dogolen a filɛ Kangare ale balontan terrain ba yɛrɛ kɛrɛfɛ gari da la walima an bɛ se k'a fɔ ni ne bɛ ka na gudɔrɔn fɛ KDF yɛrɛ fasi dɔ in fɛ boulangerie kɔfɛ a ka yɔrɔ bɛ yen nɔ ani Kangare sugu o man jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ n'i sera yan nɔ fɛn min kɔni tɛ fɔ i jigi kɔ baara kɛcogo ɲuman nisɔndiya ani bonya ani karama kɔnɔ o bɛ an ka nin menuisierkɛba in na a ka kuma man ca wa baarakɛnɔ o cɛ ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ ayiwa an minnu mago bɛ armoire la fauteuil chaise banc a kɛra sugu o sugu ye ko yiri kɔni bɛ bayɛlɛma ka kɛ fɛn fɛn e k'i wakilu kɛ Yakuba Kamara ye i tɛ fɔ i jigi kɔ an bɛ aw fo ka wale ɲuman dɔn aw bɛ Jabaranin dugumana la kɛ numéro min bɛ aw b'o wele n'aw mago jɔra Yakuba la waati o waati aw b'a sɔrɔ yen nɔ Bayahuke TV ale bɛ yan ka kɛnyɛrɛ ye tigilamɔgɔw k'olu ka baara ka valoriser aw balimakɛ n'aw denkɛ Musafa Bagayogo an b'a fɔ aw ma aw k'an bɛn waati wɛrɛ.